yelema oye momi sebe koro sinzi ngata kula bano ma o fangele shishila ni ye kunnafoni ye min n'a bɔla école de santé Karadiata n'a bolo fara caman institut de sciences médicales gwere ɲɛmaw yɔrɔ ISM go u ko hakɛto ɲini bi kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ gale kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka cérémonie de graduation ye sa n'o ye waliɲumandɔn don ye promotion 2023-24 min bololalen de don ka bila février kalo tile 22 na taa sibiri san 2025 u ko halisa yafa de bi ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ a bɛna kɛ cinéma magique la Babemba kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko ex Babemba yaasa halisa ka kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ yanga a denbaya de talen don k'a di docteur Idrissa Diabaté ma clinique Karadiata tutigɛbaa don wa école de santé Karadiata yɛrɛ ɲɛmaa dɔ don wa a y'a to a kɔnɔ i b'a fɔ kilisi kan don kelen bɛɛ de koyi février kalo tile 22 sibiri nata in san 2025 cinéma magique ex Babemba kɔrɔ don nɛgɛ kanɲɛ 9 sanga 30 mana gosi o bɛ taa bila forobamugu la cérémonie de graduation don waliɲumandɔn don école de santé Karadiata n'a bolo fara caman institut de sciences médicales gwere nin di fɔ an kɔ ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔyala ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔyala sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye زخرهم دايما مجدد Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun don ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula nin waati na n'o ye te vert rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan te vert rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na te vert rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko te vert rasul bɛnɛfunjilama walima te vert rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple
simple o fana be yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarɔsun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye février kalo tile 20 san 2025 an ka wulada in na kibaruya faama bɛna tali kɛ min na Sulemani Sise an dababa ka wolo sera ale ma kunungo k'a si to san 84 na Sulemani Sise yɛrɛ kunungo sɔgɔma ani kunnafonidilaw tun bɛ a ka tɔn jabala la min ye namasadanga quartier du fleuve la baaraw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ sa a taara so ko a bɛ taa i yɛrɛ lafiya a kɔni dɛsɛra yen de sa ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to a ka so min sɔrɔla o la sa an na o ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres kunungo ale fana sigira Tɔnbɔkutukaw ka mairie ko kɔni baarakɛlaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen jɔra lithium dilanyɔrɔ k'o sigi an yɛrɛ fɛ yan o baaraw fana bolodara ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ko sa ko sifiw ni farikolo ɲɛnajɛ ale fana ka don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna na sigi n'o ye états généraux ye baaraw bɛna kɛ cogo min ɲɛfɔli kɛr'o la wari minnu fana bɛ mara an fɛ yan Bamakɔ kɔnɔna na ka taa se an ka warimarasoba yɛrɛ kɔnɔna ma sa ministre Sanu ale yɛlɛmali dɔw don la olu bɛɛ lajɛlen bɛ conseil des ministres bataki kɔnɔna na jɔyɔrɔ fana dira maa dɔw ma ale conseil des ministres kelen in kɔnɔna na yansa hali bi min ye basigibaliya ye ale ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ an b'a yira la sa k'a fɔ basigibaliya in kɔni kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ kolongokaw fɛ donso dɔ o fara sɔgɔmada in na jene mara fana na wulikajɔ dɔw kɛra ye an ka maaw bɛna na tila kana lakalilikan ye o la a bɛ se k'a faamuya cogo min nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna mun walawalaw ye min ye Keba Jalo ale ni Falaye Keyita olu ka yamaruya kɔnɔna k'a bilali la bɔlɔlɔ o sanfɛ. Wulada in na kibaruya an bɛ taa o daminɛ Sibikaw fɛ yen Sibi bi tile kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalasakaw ka centre min bɛ yen n'o bɛ bayɛlɛmali kɛ npogotigiw bɛ ta ka kalan kɛ min kɔnɔ alimanw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Fondation Claude Cesara ye ale kɔni maaw nana sa ka bɔ Allemagne maa mafalen caman ɲɛmaaba yɛrɛ ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan baara kura minnu kan ka boloda ani baara minnu bolodalen don n'o olu dɔw sigira sen kan i n'a fɔ bagan fagayɔrɔ ni bagan bosoyɔrɔ ka taa se tigatulu ni situlu o dilanyɔrɔ ma olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra bi sɔgɔmada in na Kalasa ale centre agroalimentaire kɔnɔna na o fana kɛrɛfɛ fana bagan bɛ se ka latulɔ yɔrɔ min ka bagan balo k'a ɲɛ kosɛbɛ o fana baaraw kurumo karili kɛra nin bɛɛ lajɛlen yɔrɔ saba in bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra bi minisiri min bɛ baara ni baara dege kunna n'o ye Umu Sali Sɛki ye ale ka yamaruya o kɔnɔna na CNT ale commission maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan minisiri kɔrɔ minnu ye baara k'an ka jamana kɔnɔ olu caman tun bɛ yen ka taa se jamanadenw ma min ye Sibi ni Kalasakaw ye a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen maa fana caman nana kɛnɛ kan ani maa mafalen caman ka se ka taa kɛnɛ in ale ɲamaya barosigi in kɛnɛ kan sa min ye kurumo karili ye kuma dira Jɛnɛbu Kɔnɛ ma min ye Sibi musokuntigiw musow olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o tɔn nakɔ sɛnɛnaw olu bɛ tɔnɔ min sɔrɔ bi CAC sigili la ani sisan cɛ san 2 in kɔnɔna na a ye min sɔrɔ ka fɔ Keba Jalo ni Falaye olu ka micro la an ka jɛ k'aw lamɛn. Foli bɛ an ka transition président an ka foli bɛ a ye minisiri minnu sigilen bɛ yan foli b'u ye aliment minnu nalen a ye kɔ jama bɛɛ lajɛlen
k'an ka foli bɛ a ye nin baara min ye nin baara nin ye an muso de ta ye baara min kɛra an muso ye projet de fɛ an tɛ taa fɔla ka s'a dan na nakɔ dɔ kɛra an bolo nakɔ nin daminɛ san 30 ani san 5 ye daminɛ an ma nafa sɔrɔ a la tɛmɛ mais salon ani ɲina an ye nafa min sɔrɔ nakɔ nin na ala nin b'a dɔn an denw ka kɔɲɔbɔ mina an y'a sɔrɔ nakɔ kɔnɔ an denw y'a ekɔli la taga wari an mɔdenw y'a dɔrɔmɛ 10 ni 20 bɛ d'u ma an y'o sɔrɔ nakɔ nin kɔnɔ nakɔ nin n'an ye nakɔ nin nafa sɔrɔ an b'a tila 4 de a tila fɔlɔ o bɛ kɛ du kɔnɔla dabɔlen de dun ka fa di du kɔnɔ a filanan o bɛ kɛ denmisɛnnin y'a kalan kɛ wali u y'a kaye sɔngɔ ye ni a y'a karanta wali o bɛ kɛ a sabanan o bɛ kɛ an denw y'a ni min banana walama ni min bilako nana so kɔnɔ ni min ka gɛlɛn an b'o kɛ o de a naaninan an b'o kɛ bilakɔrɔ de o bilakɔrɔ min ye o de n'o bugura an bɛ ba san an bɛ saga san n'o fana bugura an ta bɛ tigi misi san na an tɛ se ka alimami fo ka s'a dan na ka jama bɛɛ lajɛlen fo a nakɔ nin a n'a nafa ɲa an ye furasi min sen ni an y'a kɔrɔlen kɔnɔ furasi 9 o de sen a kɔnɔ sibi dugu kɔnɔla o ye 3 de kalasa 4 kalaya 5 Makajala 6 bon komi ni ma kalan n kana na kɛ Kasimu Tarawele ɲɔgɔn ye a daminɛ no o ye bɔlen kɔnɔ furasi 9 o de sen ni mɔgɔ ninnu fɛ an fɛ yan bi an bɛ bɔ ni salati yan ka taga fɔ Kulebali ka taga feere an bɛ bɔ yan ka taga Damadaboli la k'a feere ka an musaka sɔrɔ o rɔ jɔn b'o la tigɛ ala ani alimami ani ɲɛmɔgɔ ɲuman ninnu an ka foli bɛ Sala Babi a n'a ka jama ye kɛnɛ nin kan ani Bore ni Bore an ka foli bɛ o ye parce que la muso ka baara man nɔgɔn u de b'a bɛrɛbɛrɛ ka baara ɲa yira an na baara nin daminɛ ni sisan tɛ baara nin fɔlɔfɔlɔlen mɔgɔ bila o muso de ye a y'a baara nin fɔlɔfɔlɔ muso in la musomanin minnu n'a formation kɛ yan a bɛɛ kelen-kelen bɛ se ka k'a ka projet di fɔ ni min di b'a yɛrɛ dɔ bɛ se ka k'a ka projet di an musokɔrɔba minnu fana taa baara ni minnu fana k'o bila an kɔnɔ cɛkɛ bɔ ne yɛrɛ minɛ ne ye cɛkɛ patron de ye cɛkɛ bɔ ne bɛ se a la n bɛ se ka hali mɔgɔ bɛ ta bi b'a dɔn na wɛrɛ dɔ k'a cɛkɛ bɔ ye an tɛ se k'u fɔ k'o se a dan na dɛ ni yɛrɛ ma da yɛlɛ nisɔndiya ko tugu n kana na kɛ Kasimu Tarawele ɲɔgɔn ye ka foli bɛ Kasimu Tarawele fana ye kɛnɛ nin kan Tarawele kɛ min y'a ye a n'a nɔrɔ fa Mali kɔnɔ an kana mɔgɔ ka jama fɔ dan i salon na an bɛ foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen de a ka to ma ka sɔli ala rasuli ala ka jamana sɔrɔ Jɛnɛbu Kone an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tiɲɛ na surɔ i ka cɛkɛ a diyara kosɛbɛ baara mun fana n'o ye tamati fana ye o min fana dira ma an bɛ dugawu kɛ ala ka caman bila nɔ na ni ala sɔnna a ma su in na an na segin nin ko in kan aw ka se ka faamuyali k'a la ani sini sɔgɔma kibaruyaw la an bɛ taa sisan an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la sɔgɔmada in na an y'a mɛn k'a fɔ ko balakacun dɔ ko o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jene ale marabolo kɔnɔna na Jene marabolo kɔnɔna na sa duguden minnu ye kibaruya di an ma u ye ɲɛfɔli kɛ an ye k'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na min ye basigibaliya kɔni ye o ɲɔ ɲɛlen don min ye maa dɔw ye olu kɔni taara bi dugu in kan a kɛra cogo min an balima dɔ ye dɔ sɔrɔ a la an ka jɛ ka o lamɛn. Fan 25 kibaruya bɛ yen kibaruya dɔ bɛ yen kibaruya duman tɛ ka kɛɲɛ ni sɔgɔmada in na ye 10 heures an b'a fɔ 9 heures ka don 10 heures la fo ka na se 13 heures ma sisan bingannikɛlaw jatisiw terrorisiw u taara kandara daminɛ kandara fila nin ye nɛma badenya kafo commune na maire n'a baaraɲɔgɔnw bɛ muɲa chef de lieu ye muɲa ye Jɛnɛ cercle la Mopti région ani yɔrɔ minnu bɛ Danbɔ ani yɔrɔ minnu bɛ frontière la o ye Masina cercle ye ani San cercle ye donc a tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ tiɲɛni barika bonyana fo k'a fɔ a bonyana masiniw jenina mɔgɔw ni tora la ayiwa dɔw banana mɔgɔw bɔtɔ la kun don ka taa mɔnnikɛyɔrɔ de la ani kandara don parce que i b'i to dugu kɔnɔ i bɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ ye
kilomètre 2 kilomètre 1 a tɛ tɛmɛ o kan dɔw bɛ dagaw la ayiwa o de kɛra bi ka bɛn bi alamisa ma février kalo tile 20 san 2025 a y'a cari a ye nin bukari in cari a ka se faamaw ma u k'an tulo magɛn sinon a sɛgɛn kɛra dɛ nin zone ta ta janɛ nɛma badenya kafo commune sana commune wɔrɔn commune nɛma badenya kafo commune bɛ jɛnɛ fɛ sana commune o bɛ segu fɛ san si nin zone a faamaw k'an tulo magɛn dɛ n'o tɛ maajugu ninnu bɛ yen u bɛɛ ye hali u t'a dɔn halisa a bɛ mugu la ka taa janda mɔgɔw ɲɛ don o don an bɛ dugawu kɛ ala k'an ta k'ala hɛrɛ ye a y'a cari a ka se faamaw ma u k'an tulo magɛn. Ayiwa nin ye sɔgɔmada in na Kandara commune kɔnɔna na wulikajɔ min n'o kɛra Bamacɔle ɲugawale kɛbaw fɛ n'Ala sɔnn'a ma an na tila ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kow kɛra cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin kɔni y'a nɔgɔni ye donso dɔ o fana bɔnɛna a nin na Bamacɔle ni ɲugawale kɛbaw fɛ waleya in ale kɛra Kɔlɔngo Segu mara kɔnɔna na min ye Barakabugu sirafara marakala ale ni Kɔlɔngo ni ɲɔgɔn cɛ maa ninnu kɔni n'o ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ye olu kɔni ka wulikajɔ kɛ kunungo surɔ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye kibaruya kɔni ye a bɔra dugudenw yɔrɔ duguden minnu b'a yɔrɔ masuruna na donso kelen kɔni o ni tora waleya in ale senfɛ sunkalo ale daminɛ ni hukumu kɔnɔna na sa dɛmɛ kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu bɛ gɛlɛyaw kɔnɔna na surasi minnu fatura olu furumuso minnu bɛ ɲɔrɔn kan kɔnɔ donbolo taara kɛ olu ye k'an min yɛrɛ tɔgɔ dalen don Elhadji Umar Tal ale la gouvernorat maaw olu fɛ n'o ye ɲɔrɔn gouvernorat ye donbolo in kɛra kunungo gouvernorat mɔgɔw kɔni y'a jira sa k'a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli la ka ɲɛsin surasiw ma minnu kɔni cɛw kɔni tora kaladagaw la n'olu bɛ filiya la nin waati in na waleya in kɔni diyara muso ninnu ye kosɛbɛ u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛmaaw k'olu fana fo sunkalo ale labɛnni hukumu kɔnɔna na hali bi minisiri min bɛ jagoko kunna sa ale kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ani DGCC maaw yaasa sɔngɔw bɛ se ka lakɔlɔsi sugu kɔnɔnaw la cogo min wulikajɔ belebeleba in kɔni k'a bɛna na to sen na fɔ waati jan maa o maa fana n'o o ye sɔngɔ yi sɔrɔ yɔrɔ la mun tɛ u sago ye k'u bɛ se ka lakodɔnni kɛ u ka nɛgɛjuru siraw u y'olu bila sen ka baara in ale hukumu kɔnɔna na sunkalo labɛn fana kɔnɔna na sa gouvernement kɔni bɛ wulikajɔ la min ye kuranko ye ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na labɛnw bɛ sen na ko yaasa a ka se ka tɛmɛ tile kɔnɔna na heure 10 kɔni kan min ye kuran o bɛ se ka sɔrɔ minisiri ale bɔra ka lakalili kɛ a kɔni ko ko a b'a ɲini sa bɛɛ ka dugawu kɛ waleya in ka se ka sigi sen kan salon ko sunkalo o kuranko gɛlɛyara cogo min na ɲinan ta kana gɛlɛya ten labɛn minnu kɛra olu ka se ka sigi sen kan sunkalo yɛrɛ ka se ka timɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se k'i ka bato kɛ ka kuran to maaw bolo waati jan sunkalo ale kɔnɔna na minisiri ale min bɛ kuranko kunna a y'o laɲini kɛ k'a fɔ énergie mɔgɔw fana u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri baara minnu bɛ sen na u ka se ka sigi sen kelen kan min ye maaw ye u bɛ se cogo min na k'u ka bato kɛ sunkalo kɔnɔna na lafiya la conseil de ministre ale kɛra kunungo i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laada la kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛbaa tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo sɛbɛn minnu tun bɛ yen sa n'olu kun kan ka kɛ sariya ye olu dɔw lajɛ jɔyɔrɔ dira minisiri dɔw ma minisiriw ka baara bolodalenw a n'u ka baarakɛtaw u y'olu fana dantigɛ ka kɛ ni sariya kow ta nasira ye sa minisiri so min bɛ sɔrɔ kunna ale ko fo yɛlɛmaba ka don bi an ka sɔrɔ baarakɛ cogo la sarali mun bɛ kɛ trésor la o sarali yɔrɔ ninnu sariya kisɛ min ko sigira o sen kan o y'a ka danw yira k'o ka yɛlɛma ka kɛ ni waati minnu bɛ bi ani ni sɔrɔ minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ minisirisow ka sɔrɔw lasigidensow ka sɔrɔ minnu bɛ di olu ma n'u bɛ baara kɛ ni a ye ani sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna na ka taa se minisirisow ma sa ko k'olu lajɛ ne y'a sɔrɔ sariya kisɛ minnu kun sigira kabini san 2002 o marisi kalo tile 15 ko yɛlɛmali kan ka don o la sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yira sa k'a fɔ ko majɛ kɔni bɛ sɛbɛn in na kosɛbɛ waati yɛlɛmaw yera a ko la marabolow kana bɔ de olu fana yera a ko la yɛlɛma kuraw fana donna an ka sigida n'an ka jɛkulu minnu bɛ yen n'an bɛ olu kɔnɔna na diɲɛ yɛrɛ taabolo n'a nasiraw fɛ sɔrɔko ta nasira fɛ ko min ye kimɛli ye sa ko olu y'a yira k'a fɔ fo falen ka don baara in kɛcogo la o la sa baara min tun bɛ kɛ kɔrɔlen kabini san 2002 kana se san 2022 ma yɛlɛmaliba minnu n'o laɲinina ka ɲɛsin wari sara yɔrɔba min bɛ trésor
yɛrɛ kɔnɔna ma ko fɔ ka o falen bi k'o bɛrɛ bɛn waati a n'a cogoya ma i n'a fɔ sanu ale y'a laɲini cogo min sariya wɛrɛw fana sigira sen kan sariya minnu bɛ tali kɛ Bamakɔ mairie yɛrɛ saraliko la comptabilité ale musaka ko ka taa se olu fana ka wari sara yɔrɔbaw ma ka ɲɛsin trésor ma baara minnu bɛ kɛ ani mairie yɛrɛ bɛ musaka minnu sɔrɔ ko f'olu ka dan bɔ ɲɔgɔn na wale yɛlɛma minnu bɛ na ko o la sarali kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ka ɲɛsin minisiriso ma n'o olu baara bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ sarali kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ tali kɛ sa musakaw la musaka minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ta ka di nin baarakɛyɔrɔ ninnu ma comptabilité olu ka jɔyɔrɔw kɔnɔna na ko k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye nin sariyakisɛ in ye sa ko fo falen ka don a la yɛlɛma ka kɛ sabula ale fana sɛbɛnw u kɔrɔla kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ waatiw la a bɛɛ lajɛlen tun bɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen na yɛlɛma kan ka don a la bi ka kɛ ni jamana yɛrɛ ale taabolo ye o la sa min ye ordonnance min filɛ nin n'o talen filɛ nin ye kabini mars kalo tile 4 san 2022 ko yɛlɛma kan ka don o la Bamakɔ ale marabolo musaka ko a n'a doncogo n'a bɔcogo la mara min bɛ kɛ fana ni musaka kalifali ka ɲɛsin sɔrɔ minnu ni mairie yɛrɛ b'o kɛ ka taa don jamana nafolo la ko k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ danfara ka se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni sariyakisɛ minnu sigilen don sen kan n'i y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ don a la o ko b'a jira k'a fɔ ko majɛw olu caman yera baara la o la sa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ ka se ka bɔ sɔrɔ minnu bɛ bɔ mairiba kɔnɔna na cogo min na olu ka to cogo sugu dɔw la k'a sɔrɔ baara ma kɛ n'u ye k'o lajɛ baara minnu fana bɛ kɛ sɔrɔko ta na sira fɛ n'o bɛɛ lajɛlen kamarolen don yɔrɔ kelen na o fana k'o tɛ ko ye ko min bɛ se ka to senna Bamakɔ mairie kɔnɔna na ko fɔ ka o falen wa o la sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye comptabilité kɔni ye yɛlɛmaw fana donna o baaraw la o b'a to sa sariya mun b'a ko kɔnɔna na bi ko fo falen ka don la san 2022 i n'a fɔ sariya mun bɛ trésor yɛrɛ ko kunna musaka ko ta na sira fɛ Bamakɔ marabolo la sa ko o yɛlɛmaw kɔni olu boloda la conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma minisiriso min bɛ yen ni o ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya ma ale kɔni ka chef de cabinet ko o kɛra Azara Walet Inabaraka Aydara ye k'ale ye gestionnaire ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen sa ale minisiriso kelen in kɔnɔna na chargé de mission Ufen Agba Ali ale ye kunnafonidila ye o fana kɛrɛfɛ sa maa min bɛ yen ni o fana ye conseiller Seku Alayi Boli ko ale ye sɔrɔ yakubaya ye économiste min ye madame Binta Fat Bint Ali ingénieur de communication na Fatumata Walet Mohamed ko ye technicien ye kɛnɛya ko ta na sira fɛ Nu Haidara ale ye marketing maa ye ale ni kunnafonidi jɔyɔrɔ dira olu ma k'olu kɛ chargé de mission ye ministre wa kɛ ka ministeriso kɔnɔna na donibata ministre ani yɔrɔbaw dilanni ale ka secrétaire général k'a fɔ conseil malien ni chargeur o secrétaire général kura o sigira o kɛra Fuseni Sumano ye o ye inspecteur des finances ye ministeriso min ɲɛsinnen don sɔrɔ yɛrɛ ko ma sa ale yɛrɛ ka chef de cabinet o kɛra Burama Touré ye o ye ingénieur statisticien ye chargé de mission o ye Soaibou Jabi o ye gestionnaire ye Seku Amadou Ndoure ale ye économiste ye ka taa se Mahamadou Zibo Maïgama o fana ye économiste ye Sidiki Loki Diallo o fana ye économiste ye Siaka Samake inspecteur de trésor ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra chargé de mission ye minisiriso min bɛ Aluseni Sanu ale ka bolofaraw kɔnɔna na minisiriso min bɛ sigida ni saniya ni yiriwali kuntalajan kunna directeur général eaux et forêts la sa o ɲɛmaya kura dira Amadou Diallo ma ale ingénieur des eaux et forêts ye ministre ka baara bolodalen n'u ka baaraw kɛli hukumu kɔnɔna na sa ministre min administration territoriale la ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye commune minnu bɛ yen n'o ye Ber commune ye Gargando ni olu bɛ Tombouctou marabolo kɔnɔna na sa k'olu commune kɔni ko k'olu sigiyɔrɔ k'olu ci ka bɔ yen sabula sariya min bɛ yen bi n'o bɛ commune sigi k'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen n'u fɛ conseil de ministre y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ministre min bɛ mara kama bɔli kunna Ber ni Gargando commune ko olu kɔni kɛra yɔrɔw ye bi yɔrɔ minnu bɛ sariyaw sɔsɔ o de la sa ministre kɔni ye yamaruya ta sa k'a fɔ ko ka olu commune ninnu kɔni ko k'u ci ka bɔ yen sabula sariya ni baara minnu bɛ kɛ mara kama bɔli ta na sira fɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ minisiriso min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ani ɲinini ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko bɛna kalankɛyɔrɔ dɔ sigi n'o ye sanayɛlɛ kalankɛyɔrɔ ye min bɛ tali kɛ photovoltaïque ale ni siyansi la ka ɲɛsin tile o bɛ kuran minnu d'i ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko in bɛna taa sigi université des sciences techniques et de technologie de Bamako o kɔnɔna na
kalanyɔrɔ in ko a sigikun ye min ye jamana ɲɛmaaw kɛlen ka kuntilenna min ta bi ka se ka baara deli kɛ an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ an mago bɛ baara minnu na ko a bɛ tali kɛw la minisiriso in y'a yira sa ko nin centre d'excellence kɔni sera ka dayɛlɛ recherche kɔni na taa sira fama fɛ min ye science appliquéw ye olu nasiraw fɛ an ka jamana yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ k'an ka dugujukɔrɔ nafaw ka ca kosɛbɛ kuma tɛ lithium min bɛ ka bɔ an fɛ yan kalan in bɛna tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na a bɛ sɛbɛn minnu di sa a b'a to sa min ye dugujukɔrɔ nafaw ye ale ni waati yɛlɛma ko ka se ka taa se kurankow ma kuran min bɛ sɔrɔ tile fɛ olu dilanni kow bɛɛ lajɛlen min ye ka se ka kuran kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ an yɛrɛ tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ yan centre d'excellence solaire voltaïque in bɛna to o kalandenw ka sɔrɔ jaabi ɲuman maa mafalen minnu bɛna kalan kɛ sa ko olu na se ka taa ka o baaraw kɛ an ka jamana ale kɔnɔna na minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye états généraux ye n'o ye ka jɛrɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko k'an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛna u ka états généraux o sigi sen kan a kɛkun ye min ye degun fɛn fɛn bɛ bi an ka farikolo ɲɛnajɛ sifinw ka ko ale ni maanifinya yɛrɛ sigili la sen kan mara kɛcogo ɲuman min ye farikolo ɲɛnajɛ so ni farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ la an ka marabolo 19 na ni Bamakɔ ko baaraw bɛna tali kɛ o la baara kun fɔlɔ o bɛna kɛ Bamakɔ k'a daminɛ mars kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la o bɛ kɛ Bamakɔ ale ni Mali marabolo bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan ka o kɛ nka yan'o cɛ sa min ye a kun fɔlɔw ye olu kɔni bɛ kɛ sa kabini mars kalo mana tɛmɛ min ye jɛrɛ belebeleba yɛrɛ min kan ka sigi a ko kun kan o bɛ kɛ Bamakɔ yan sa avril kalo tile 18 an'a tile 19 minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye banaw cogoyaw la an ka jamana kɔnɔ ko min nin waati laban in na ye coronavirus ale ni dengue ko maaw kɔni ka se ka a dɔn k'a fɔ ko u kɔni caman jɔra ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye tangalan minnu b'an ka jamana kɔnɔ an ka olu matarafa yaasa baaraw bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min conseil des ministres ale sɛbɛn fasirila kunungo février kalo tile 19 san 2024 secrétaire général du gouvernement Brahma Koulibaly chevalier de l'ordre national Falaye Amitaye Fafé. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an bɛ segi ka na an ka kibaruyaw la kunungo min ye maliyɛn fantan ani 4 jamana kɔnɔ a n'a kɔ ka bɛɛ lajɛlen maaw tara bɛɛ lajɛlen bɛ sanga kɛnɛ kan nin waati in na sabula Sulemani Sise ala ye ale ka kalifa minɛ a la Mali kunnafonidi gafeba min bɛ n'o ye lesɔri ye ale ko nanzarakan na ko clap de fin brutal pour un long métrage de vie Sulemani Sise
o kɔrɔ ye mun ye ko min ye jabɔla fala ye u b'a fɔ ko klapu n'i bɛna na sinimabɔ daminɛ u bɛ bereni min sigi ɲɔgɔn kan k'a gosi k'o girinna ka jɔ k'a sɔrɔ min ye filimu jan de kan ka tourner filimu jan min n'o bɛ Sulemani Sise ka balo kan n'o ma ban fala ye mun kɛra kunu siniŋo Sulemani Sise a nana ka bɔ taama na ani jɔnjɔnw nana i n'a fɔ laadala a bɛ kɛ cogo min cɛkɔrɔba fala ye ale ti maa bila ka anw wele dɛ ale de b'a ka telefɔni ta a ye na nin bɛ n fɛ k'a fɔ n bɛna nin fɔ walima n'a mago b'an kelen kelenna min na a b'o wele a b'a fɔ ɲɛna ko na n bɛna nin fɔ sabula a bɛ bɛn e ka kunnafoni di gafe cogoya ma ani e ka baara kɛ cogoya ma ani a cɛkɔrɔba jɛra ten solo anw tun t'a se k'a fɔ a ma ko tuguni ko Sulemani Sise anw tun tɛ se k'a fɔ a ma tuguni ko sinimabɔla anw bɛɛ tun b'a wele ko buwa sabula an n'a donna ɲɔgɔn na an n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'an k'a dɔ ye an fana y'a dɔn an dɔ ye k'a dɔn an fa ye waatiw bɛ yen ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ an bɛ s'a ma a b'an bilasira donc solo ka fatuli a ma fatu a ka denbaya dɔrɔn ye kunnafonidila minnu bɛ seko ni dɔnko baara kɛ n'u ka baara bɛnnen don a ma a fatura anw ye fala ye jabaru masa maa si tɛ ale ka kow dan dɔn Sulemani ka fatuli a kan ka maa waaju a kan ka maa sɔnko la a kan ka to maa ka da la k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn b'i bolo a si t'i ta ye kunu sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 10 i ɲɛ bɛ Sulemani Sise sigilen na cogo min na tan a bɛ kunnafonidilaw ɲɛfɛ a n'u bɛ baro la a bɛ ka kuma sinima a sini n'a sini ɲɛsigi kan kuma tɛ ɲina min ye cinquantenaire san ye Sulemani Sise tilara nin baara in de la ka taa ka so waatinin dɔ la a balila ka fɛnnin dɔ kɛra a la a donna k'a b'i lasama fala ye a ma wuli san 84 min ye ɲamina Sulemani Sise ye a taara da ala ka lahara sɔn suma ye kibaruya binnen kunnafonidilaw bɔlɔlɔsiraw fɛ bɛɛ lajɛlen y'a ta faso ka cakɛ journal min bɛ yen n'o ye lesɔri ye ale ko nin waleya in bɛ ka kɛ waati min Fespaco o dayɛlɛli tɔ tora tile 3 ye Sulemani Sise ye diɲɛ to Fespaco ale ta ko 29 in ɲina ja minnu bɛ yen ni olu ye ŋanaw ka kɛnɛ ja ye Sulemani Sise de tun bɛna taa kɛ o jiri ɲɛmaa ye jalatigɛbaa ɲɛmaa ye a bɛ fɔ min ma ko long métrage de fiction o de tun ɲɛmaaya b'a ale bolo sabula a dira Mali ma Mali sinimabɔla bɛɛ lajɛlen ko maa wɛrɛ si tɛ se ka nin jɔyɔrɔ in fa ni Sulemani Sise tɛ ka d'a ka ko ni kodɔn kɔrɔ kan ani Mali la yan fana ale de fana ye étalonni ɲɛnɛnka in a y'a sɔrɔ siɲɛ 2 Sulemani Sise min fatulen filɛ nin ye a ka tɔn jabala la a ye kunnafonidilaw de wele koyi k'u ka na ko ale bɛ kibaruya di u ma fala ye mun ni mun tun bɛ masa Solo ka bala kɔnɔ ani jɔnjɔn minnu sɔrɔ Canada kɔsa in na a ye min sɔrɔ Gambie États-Unis san 2023 san 2025 Sulemani Sise ale ye jabɔla fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ min kelen sera ka ɲɛnɛnka tɔgɔla wala n'an b'a fɔ ma ko étalonni ɲɛnɛnka k'a sɔrɔ siɲɛ 2 koyi min ye festival de Cannes faransikaw fɛ yen Solo a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ yen yen yɛrɛ jalatigɛlaw olu ka jalatigɛla kɛrɛnkɛrɛnnenw u bɛ jɔnjɔn min di san 1987 olu ye Sulemani lakodɔn a ka baaraw la Sulemani Sise diɲɛ kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ ko jɔnjɔn belebeleba fɛn fɛn bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen salo ka na n'a ye jamanaba in kɔnɔ yan san 2011 a bɛ fɔ min ma sa ko prix hommage festival international de film de Montréal a y'o sɔrɔ koyi o fana kɔfɛ tuguni Solo min ye a ka baaraw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sinimabɔ an ka jamana kɔnɔ k'a yakubaya Mali kɔnɔ ani farafinna o hukumu kɔnɔna na sa u ye jɔnjɔn belebeleba d'a ma min ye lamɛrikɛnw ka dɔnnifaba belebele dɔ bɛ yen Dani Larifière ale y'a yira fana k'a fɔ ko Sulemani Sise ko maa min don a bɛ kodɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn sinima min yɛrɛ bɛ ɲini farafinna fɛ dɛ k'o sigi sen kan ka se ka diɲɛ bɔ dibi kɔnɔna na ko Sulemani y'o sinima kɛbaa ye maa min don i b'a ye nin bɛɛ lajɛlen na yɛlɛ Musa de b'a ni ka kuma bɛɛ min ye Solo ye a ka jabaw olu kɔni yera diɲɛ fɛ koyi ja minnu ye baara la tanu ni bonya lase Mali ma ja minnu ye Mali yɛrɛ sankɔrɔta ja minnu ye Mali dɔn diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a ka filimu fɔlɔ min bɛ fala ye ni o ye étalonni ɲɛnɛnka sɔrɔ Burkinakaw fɛ yen o tɔgɔ ye ko Baara o kɔfɛ tuguni fiɲɛ
o fana ye jɔnjɔn sɔrɔ fespa ko la koyi Sulemani Sise ale yɛrɛ tun kɛlen don maa ye farafina kɔnɔ maa min kelen pe dɔrɔn de tun ye jɔnjɔn in sɔrɔ siɲɛ 2 n'a ma bɔ kɔsa in na Senegalikaw ka Gomesi o fana ye Solo ladege ale fana ye étalon ta siɲɛ 2 nɔn tɛ wa masa Solo an fɛ yan ani farafina yenenga tɔgɔla wala 2 tun bɛ ale kelen pe de bolo o la sa fespa ko kɔni kɛnɛ o kɛnɛ kan sa ale kɔni tun ye masa de ye denmisɛnninw b'u kolonkola nɔfɛ ni maaw y'a ye u b'a ka gundow ɲini u b'a ɲininka a ka dalakaw na o de la sa kanikaw fɛ yen san 1000 ni 987 san olu y'a yira diɲɛ na koyi ko Sulemani Sise ko maa min don ko maa dennin tɛ a ka ja min bɛ n'o tɔgɔ ye ko Yele Falaye Faransi denmisɛnnin minnu bɛ baki kɛ san 2011 san 2013 e ko a ma d'olu ma i n'a fɔ concours la de k'a lajɛ maa minnu bɛ jabɔ kɛ k'u ka hakili jagabɔ kɛ Sulemani Sise ka yelen kan dɛ ɲɔgɔn dan ale hukumu kɔnɔna na Sulemani Sise a ye jalatigɛli kɛ festival caman na i n'a fɔ kanikaw fɛ yen san 1993 san o kɔfɛ sa i b'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan Solo maa min don a ye ja caman bɔ ja minnu n'olu y'a lase yɔrɔ caman na o de hukumu kɔnɔna na sa festival de Cannes olu kɛlen k'a lakodɔn k'a yira diɲɛ na san 2006 san a ka jaw n'a ka baarakɛlenw na o y'a to sa diɲɛ y'a dɔn Solo a ka ja laban min bɛ yen n'o kɔni taara Cannes festival kɛnɛ kan n'u y'o yira sélection officielle la Cannes yɛrɛ sigiko 62 kɛnɛ kan o tɔgɔ ye min ye a ye ja ye ja min n'a y'o bɔ sinankunya kan an ka jamana kɔnɔ o kɛra sa san 2009 baara a bɛ se o de la Sulemani Sise donna ni baara ye a donna ni cɛsiri ye a donna ni jamana kanu ye o la sa jamana ɲɛmaaw u ye médaille min d'a ma Falaye a fɔlɔ o ye commandeur de l'ordre national ye ale ye belebele ye o kɔfɛ u y'a kɛ officier fana ye Burkinakaw olu fana y'a kɛ u ka officier ye ani commandeur des arts et de la culture ye Faransi o fana y'o jɔnjɔn kelen da a ma min ye Martin Scorsese ye ni ale ye jabɔlaba ye a ɲɛ da Sulemani Sise ka yelen kan a ko ko ayi nin tɛ se ka kɛ farafin tɛgɛ nɔ ye cogo si la a ye nin cɛ in ɲini ka di ne ma min ye nin maa kofɔlen ye maa min ye nin ja in bɔ maa min ye nin miirina in sɔrɔ a y'a yira ne na n ka se k'a ye k'a dɔn kala kari Martin Scorsese olu ye maaw ye Falaye olu ni man teli ka farafina filimu minɛ koyi a ko k'ale yɛrɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ se ka sinima bɔ farafina kan tancogo la ka tila k'a ka seko n'a ka dɔnko yan k'a yira min ye baara minnu bɛ yen an ka laadalakow la k'olu yira ko o maa tun bɛ sɔrɔ ko wa ko ye Sulemani Sise ye mais kalo tile 17 san 2023 kanikaw fɛ yen min ye Sulemani Sise ye waati min na sa sinimabɔlaw bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan waati min na u bɛ jateminɛbakɛlaw la sa ko n'o ko ɲinan o an bɛ se k'an ka jɔnjɔn bɛɛ la jɔnjɔn ta ka di jɔnni ma dɛ n'o ye Karosu Dɔri ye maaw ko aw bɛ taa mini aw bɛ jɔnni wɛrɛ ɲini Ɲamina Solo bɛ yan ka ban Mali Solo bɛ yan ka ban denmisɛnninw ɲɛjɔyɔrɔ bɛ yan ka ban sifinw ɲɛjɔyɔrɔ bɛ yan ka ban maa min ye sinima kanu maa min ka ko bɛɛ lajɛlen ye sinima ye aw bɛ taa jɔnni wɛrɛ ɲini min ye semaine Usmane tɛmɛnen kɔfɛ k'a d'o ma ka masa Solo to Solo a y'o sɔrɔ Falaye o Karosu in a nana n'o ye maaw kun y'o de suɲɛ min ye Sulemani Sise ye l'essor maaw ka fasiri la u ko ko maa min don farafina a kelen pe ni semaine Usmane bɔra la farafin jamana maa kuma Karosu Dɔri in sɔrɔ n'o ye wolofaw ka semaine Usmane ye o de la sa bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i ye sinima bɔ ta cogo o cogo min ye Solo ye i b'a ye sinima bɔla minnu bɛ farafina n'olu jaw n'u bugunatigɛ dilannen don bi k'a kɛ statue belebeleba ye Burkina kɔnɔ n'a fɔ a ma ko place de cinéma masa Solo de b'a ten kan dɛ a n'a ka étalon 2 kɔni k'o ti di bɛɛ ma min ye masa Solo ye Buwa Ɲaminaka Burkina n'a jiginna dugu kɔnɔ ye wa a baara banna o kɔni i bɛ denmisɛnw de ye kolonkolo la nɔfɛ fo ka taa festival ko ban Solo Falaye a bangena san 1940 avril kalo tile 21 Sulemani Sise Bozola école a y'o kɛ o kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka taa lycée de Bamako kɛ min ye san 1964 a taara Irisilakaw fɛ yen n'o ye IRSS ye o kɔfɛ sa Institut des hautes études en cinématographie de Moscou a ye diplôme sɔrɔ yen
o de kɔfɛ sa san 1999 Falaye a seginna ka na Bamakɔ ko y'a ka diplôme b'a bolo o dun y'a sɔrɔ télévision so tɛ Mali la faamaw bɛ baaraba minnu kɛ an'u bɛ fɛnba minnu sigi sen kan u tun ye jabɔyɔrɔ dɔ sigi sa ko cinématographie du ministère de l'information du Mali Senfoma u ye a ta ka taa bila o kɔnɔna na caméraman ni reporter o tun don sabula télévision tɛ Mali la Senfoma in de tun bɛ Mali jaw bɛɛ ta Mali maabaw ka lajɛw Mali maabaw ka ɲɛnajɛbaw a tun b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ o y'a to sa sinima ko o nana don a kun na kosɛbɛ a ye sinima baara k'o daminɛ k'o sigi sen kan ka tila ka ɲɛ sɔrɔ a la diɲɛ fantan ani naani min ye solo ye farafinna ani diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye sinima walaw tɔgɔ fɔ i b'a tɔgɔ sɛbɛ u y'a ɲininka Losor Yusufu Dumbuya ko n'o ko munna sinima ka di e tan dɛ solo ko sinima ale fa wolola san 1894 o kɛra sinima wolosan ye o kɔfɛ ka sinima dilan k'a kɛ maɲɔgɔnw ka k'a la bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ ko nin de sinima ye ja filɛ nin ye o kɛra san 1900 san o y'ale ba wolosan ye ko maaw bɛ maa wɛrɛ jumɛn ɲini k'o ka sinima kanu ka tɛmɛ ale kan ale ka se ka fɛn sɔrɔ ka ko faamuya ale yɛrɛ bangera san 1946 san Falaye ko tumana ko jɔn bɛ sinima wɛrɛ ɲini ka tɛmɛ ale kan ko san 1946 o kɛra sinima nali ye farafinna o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bangena ko jɔn bɛ sinima fɔ tuguni ka tɛmɛ nin kan dɛ ko ni ale ka sinima kanu bɛ nin de la o de la kabini a denmisɛnnin fitinin a tun bɛ baaraw kɛ yaasa ka se ka sinima ale sigi sen kan Suleman Sise a bɛ fɔ min ma sa ko seko ni dɔnko bolofara 7 n'o ye sinima ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ min sɔrɔ sinima min kɔnɔ a y'o de kanu wa a ka kumakan labanw a ka lasili labanw Falaye an ka jɛ k'olu lamɛn o fana ye sinima ko ye tuguni a lajɛ ka fɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ sinima de kɛlen bɛ k'u kɔrɔta i n'a fɔ Nigéria i n'a fɔ Ghana o bɛ se ka kɛ Mali la yan denmisɛnninw bɛ yen nɔ a dɔnniya b'u la a se b'u ye dɔw ka bɔ yen fɛ n'aw ma i bɛ fanga la jamana in se ka sinima nin ma se ka sinima parce que sinima ye fɛn ye n'a kɛra fo a ka taa ye a taa ye min a taa ye sanu de kɔnɔ télévision bɛ yen mais diɲɛ fan bɛɛ télévision bɛ yen nɔ mais sinima bɛ yen télévision bɛ yen sinima bɛ yen o tuma an kana sinima ko ta bɔ an b'a ɲini Mali faamaw fɛ ka dɛmɛ kɛ hali bi sinima sow ka jɔ sinima ka a ka bila ka sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni jɔ ma ko yala deli fana sani n ka janya fangaw k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ yen nɔ a ma fɔ ko ɲinan ye culture ka année ye wa o tuma u k'an fana lamɛn culture ka année ye ɲinan ye o ɲinan kama sinima fana b'a ɲini a ka jɔ an fana ye sinima so ka jɔ an ka sinima jɔ Ala ye kunungo nin kɛra Solo ka kuma labanw ye a tilara nin de la ka taa ka so Badabugu a ma kunu tuguni journaliste minnu tun bɛ nin kɛnɛ ka Falaye u kɛlen ka nin kuma mɛn u ma da la u ko tiɲɛ tɛ k'olu ni Solo bɔra ɲɔgɔn kan sa ko est-ce que ko mɔgɔ dɔw tɛ ka bezi ɲini Falaye bezi tɛ Ala fɛ yen Jabaru Masa ka wele mana s'i ma miniti 1 tɛ fara a kan Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Masa Solo ni Ala sɔnna a ma sini a bɛ taa bila dayɔrɔ labanw na ni juma jiginna janaja bɛ kɛ a yɛrɛ ka so Irisu ka ambassade o kɔfɛ Ngolona contre ni Sana ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma ale bɛ yen fana Cité du Niger ale kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba an fa min y'an kanu Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya a ye kanu tanu faamuyali bilasirali kalan mun don an kɔrɔ ani faso kanu Ala k'o k'an sinsinbere a kɔfɛ Ala ka n'a ka du fanga lataa a fɛ Ala ka denmisɛnninw Ala ka u lamɔsi di Ala k'a to k'u sen da u fa sen da yɔrɔ la kuma tɛ bi a denmuso Fatu Sise ani Yusu Sise Baba
u fana bolo taabolo ka ɲi kosɛbɛ n'u balimamuso n'o ye so saba ye u taacogo ka ɲi kosɛbɛ sinimanko la an bɛ dugawu kɛ u ka ɲɔgɔn minɛ ba taara dɛ u ka ɲɔgɔn minɛ ba y'a seko kɛ ba ye siraw yirula ba ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka se ka to ɲɔgɔn fɛ u k'u jija u ka ɲɔgɔn minɛ ba tɛ yen bi u k'a yira k'olu de ye kelen ye jamanadenw fana ka se ka filimanw ye u fa a y'a bila yɔrɔ min na u k'a ta ye an bɛ dugawu kɛ ala ka solo ala k'a dayɔrɔ sumaya. O bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira ma Kiba Jalo fɛ Falaye Keyita anw bɔra sisan Sibi ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 sanuko kuma b'an bolo yan su in na sanuko min ni a degun barika bonyanen don sanuko min n'a a kɛlen don ko wɛrɛ ye damandaw bɛ cogo di sinuwaw bɛ ka mun da an ka jamana kan jamanadenw yɛrɛ ka laɲini ye mun ye su in na ani a duguden dɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan ka se ka ɲɛfɔli k'a ye a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21.